Taratadon tile laban waatiw la Ukraine ɲɛmɔgɔba dɔ ye laseli kɛ AFP kunnafoni cakɛda ye ko Kiev sɔnna bɛnkan waliyaliw ma min bɛ l'Ameriki yamaruya ani Ukraine ka jɛ ka u ka dugujukɔrɔ nafolomafɛnw baara ɲɔgɔn fɛ. Awa ko Zelensky bɛna taa a bolonɔ bila bɛnkan na juma nataw la Washington. Я дуже хочу візит, тому що для мене важливе питання. N ka kɛnɛ nafamaba in sigili makɔnɔ ni barika ye. Nin ye ko daminɛ de ye fɔlɔ nimisa wasaba bena sɔrɔ min na a ɲa bena bɔ ani President Trump ka kumaɲɔgɔnyaw la Zelensky ka laseliw la kunnafonidilaw ma arabadon. Ось ми тут. Так, з нашими відносинами. Zelensky ye a yira k'a fɔ ko bɛnkan bɛ ka kɛ sɔrɔfɛn minnu kan bena fara ɲɔgɔn kan nafolokun marayɔrɔba dɔ kɔnɔ Ukraine ani l'Ameriki fila bɛɛ lajɛlen bɛ se ka min lasɔrɔ ɲɔgɔn fɛ ko o sababu la dɛmɛ minnu dira Kiev ma Biden ka fanga fɛ tɛna kɛ juru ye Ukraine jamana kan na. N'a ma kɛ nin cogo ninnu na a tɛna kɛ hakɛlakɛɲɛw ye dɛ Zelensky ka fɔ la. A ye laseli kɛ fɛnɛ k'a fɔ ko a bɛna Donald Trump ɲininka ne ka sɔrɔ a ka fanga bɛna dansigi kɛ u ka dɛmɛw la ni Ukraine fanga bɛ se a kɔrɔ ka maramafɛnw san l'Ameriki fɛ halisa. Ukraine jigiba de bɛ bɛnkan nin kan ka yɛlɛmaba kɛ u ni Trump ka fanga cɛla minnu tun lagosira ka da kuma dɔw falenfalenninw kan Trump ani Zelensky fɛ.